أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بواكري بيه جمعي لاهورو مدوندو بواكري سبحانه وتعالى على مين يجندا على مين لاهرا دا على مين ينيوماني جوما دا كاتشني مسودا على مين نا يسلام دا ما مين داندا علي على لاكا وفنا دا بلا جيلي بجنة ما سرو نيسان نانا ني نيودا دوكولو لا بفالي إبي بالو بوالا جيري دي ما جيري ما فالي إبا دي كاري كادو ما مين dara alala min mada alala bebe ni nema njoro jena wakati liki nga nema kerengere ni ani nema bada obi lahara ala ko ma minya ale ala don o nema ye eta ye wakati liki kashu ikasali ikala don katika ka fo min ye nabu ka nabi laba kira muhammadu ya ala ka cidenye wakati liki ika jagabo na sebiye maganda ma se wakati liki ni warbi kun walma tali sebiye kata bokasiriki ka do ala ko ni nungu dama do nge hakaja alebe hinina ni sara ka bo nye du kulo sanfɛ bokasiriki nga ni ma mi ngo ndi shu ndi sali bokasiriki yalma ikado bi dobo ala ka ala yala wa bokasiriki ni ma mi ngo bi nye do bele jele ke shunye ndi to tege nyina abada fo ngasa bokasiriki yalma bi do fara ala ka ala ka wa ibo ki yere bokasiriki ne kama ala dima masajala ki bali ala mi nye kilinyi se masa mi mbe shu konona don min bi kesini min bo don wakati ki min be de na che ya do kasura amana jena ne kamo ala de ma ala mi na ye jeda mi ko flala na yi ko fle wakati kana siga ikado na dimina ngoro abi du kolo milege ka fizigi milenge segondi dama do nyetu ni nye yele che o te fo itia ala ka ala ala ini che ala emi nye jeda kam buna arama deda akunzigi dengele shanke me duru kauda ka turo angungo la ala e min ye ceda kolokun kɛmɛ saba ko kana ala e min ye diɲɛda min ye ɲɛ fima na jɛma ye k'a bɔ ɲɔgɔn na wakati ki i k'a dɔn min ye san 500 ye e min y'o kɛ ala e min y'an da pasakun 700 ani 60 o b'an kelen kelen la maa si t'o gundo dɔn o bi falen yɔrɔ min o bi taa turu yɔrɔ min o bi ban waati min Allahu taala de b'o dɔn ala ka hinɛ an na i ka hinɛ anw ka jamana na ala ka hinɛ an na i k'an ka jamana sutura ala ka hinɛ an na i k'an ka jamana kisi jamana min ye Mali ye fɛn min ni fɛn min virile don anw ka n'an t'a bɔyɔrɔ dɔn n'an t'a si dɔn wakati kɛ Allahu taala e b'a kalama a jubaju ye min ye a bi laban min na a bi ban cogo min na o bɛ ala bolo ala an y'i deli i ka nin ban ala an y'i deli minnu virile don an ka ala i k'u kamana gan i ka kamana gan ta k'u sɛgɛrɛ i k'u ni kɛnɛ tigɛ ala i k'u ban ka bɔ dugukolo sanfɛ ala i k'u malo minnu b'a kɛ u dɛmɛbaw minnu b'a kalama minnu b'a jukɔrɔ wakati kɛ nin kelen o kelen Allahu taala e de bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn jamana min ni y'an bila jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye tile bi yan gɛlɛya bi yan ala anw sɔnna nin bɛɛ ma sabula e ala ko k'an ni nin de ka kan ala an y'i deli ala k'i ka kiraba in kama Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ka cɛ kunbaw kama Sayyidina Ali Sayyidina Badr Alu Sayyidina Bubakar Sayyidina Usman barika kama ala a kɛ Maka ni Madinɛ barika kama a kɛ Kuraishi barika kama ala a kɛ kuranɛ lazim barika kama e de kumana kuranɛ kɔnɔ ala a ko kuranɛ ba kama ala an minnu bi diɲɛna n'an bi Mali kɔnɔ ala an minnu bi su an bi sali ala an sera a kɛcogo la an ma se a kɛcogo la ala i k'a dɔn i k'olu minɛ ya rabbi an b'i deli fɛn minnu na i k'o k'an ye maliden cɛman maliden musoman alisilamɛ diɲɛ buna k'u sanfɛ Bubakari Sidiki ala i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen mago dilan magosa tɛ min kɔfɛ ala i ka hinɛ an na gɛlɛya tɛ min kɔfɛ i ka nafolomugu suru an kan ala i k'a dɔn sɛgɛn tɛ min kɔfɛ bana bɛ min na hami gɛlɛ bɛ min na subhana wa taala an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen b'an ka gɛlɛya dɔn ala gɛlɛya in wuli ka bɔ an kan min ye hɛrɛmugu ye k'o sura an kan ala o k'i ka ala ya bonya kama ya rabbi Bubakari Sidiki an ka jɛ k'an hakilinaw kɛ kelen ye bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ an ka dugawu kɛ
اللهم أعني الخلال أفوا والأفيات في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا عبد الله ربنا في الدنيا حسنة آمين لا الحمد لله لا شريك له سبحان الله آمين لا إله إلا الله والحمد آمين الحمد لله رب العالمين Nako bala to beti wagan siligi nebe mbolo bu wakado mbi boni sebe minu kama la révélation ko dugolen ku dakenaka abolu ko chien keme woro bi ko nondo ani chien duru ma mi nyeni sebe atwa de ko Amadu Tijani danzo Tijani ko ako jongwala wakati ka do nye yelema nye fonyangoy ni miri kunungo la wakati kana billaje wakati ka berata ni ma akilimayi ka do ina do ka fo ala detail aka koyi mi to fanga na bada o subhanahu wa ta'ala wakati ki ibrin bohar keta mami abaka fanga tan flaflina wakati ka do ani ma minu njera ka fanga nge ubemi wakati ki akwika do mo nyine na chechamongo mo nyine na muso chamongo ibn Boubacar nofe mauna surasi fanga na furadama wakati ki ni do mabuli do bi kasula wakati ki do yere ko ngera sa u totora u jaye itu kuma kame u yu de u dade pekew sebani kala ko ka damena ayere dengela Karim Keita kana se bubu sise ma o me premier ministre saramaye mi nya chema Iber Kulubali bamana buli bali Mamadou Igor Jara bamana nge ble Mamadou Jara Suba Général Salifou Traoré akata se Général Moussa Diawara mi nya Assemblée nationale président Goroye nunu bela jele ni Ibrahim Boubacar ta kunga suru ikunu ni da wakati ki sebane kala ko sura sifanga nani aya yuguba ka yuguba wakati ki ka do ka tende nungu bonwana sebane kala ko ni do minena wakati ki sabula noyera olu kofe jango waru dungo ani nganamu wakati ki ika do yera Ibrahim Boubacar ta no fe ma korodo no fe ado ko ni tega daru luka olubi kasula do ko ni zenjara wakati ki olu gidai ke halisini olubi to bu kofle ko mungera sebane kala ko minumbe no lu ko ni minena ka do kasula inafo mi nye Général Moussa Diawara damagile kabini kudeta ke wati utukalo kletani shegin wakati ki ni munye Ibrahim Boubacar ta ka cengana bay ce dumamba wakati ki sabula jamana lakana ni ani beka demani fangana ale ka bara kunyoyi sa kalu tan fla ani jamana kundi kumenyo ambulo wakati ngambi doni mina ko bi kudeta ke furadama kana bla bila atununa mata makame ma yere ta ye wakati ki ika do sura fanga anake odeko ni nye abodibido akakula Général Salifou Traoré minye awani zora se kenye mabali akara ministry wakati ki ka don aka mununu saluna aka wulika do barika boyana kosobe ibe ka tlela sabula lakana ni ani jamana tabulu nyuma aya hakilina chama do jamana dunna wakati ngambi doni mina ko bi ika do dangoroba mi na ye surasi yake hakilila sabula pritani militaire wakati ki fo kana se aminani ma wakati sebeni kala ko afana kuma kandime ma chama de bi jamana kono mi yera nyinga ne ko Général Salifou Traoré bemi wakati ki sebeni kala ko abi surasi bulu ona demanda jalaki don nana biaka wakati ki ika do ko wardungo puma o de ko ngera sababu ay wa mi ngoni ngela ya soro chakeda mi nuka mako security wakati ki America nga chakeda yoyi mi ni Mali bulu mi nyon bulu ika do aéroport la gela nyaale soro Mamadou Jara Suba wakati ba ka do Jara Suba ma la ko doni ika do député ni politique barala ayo seba ko don sabula ngana bakundo doila mi nye RPM Ibrahim Boubacar ta ka parti ka do ngana badodo wakati ki ka do ale fana mi nye sana yele barka buena kosobe fo sente ayira kun welelo la koy mashi kun didda ka mire ka fo Jara Suba ana gela soro nga mi nye wardungo puma mi wulila Assemblée nationale la aforo ka nimbo la wakati ka no ko ni ngera sa sekeselu barka nana bonya ayere laba atari yere di ninga mine o kera kadda Assemblée nationale président Goro Isaka Sidibé ale mi ninga na bakundo
Boubacar Keïta kɛrɛfɛ maa kun don Boubacar Sidiki ka taa se i k'a dɔn min ye Mamutu Ture hali n'o tɛ politique maa ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana gɛlɛya sɔrɔ fanga bin Boubacar Sidiki k'a dɔn a ko man di sabula maa o maa ni ni fanga ka di ni ni fanga bɛ ɲɔgɔn bolo fanga maa bin Boubacar Sidiki n'i ma dogo bɛɛ Boubacar Sidiki laban bɛ boli sabula a mana tigɛ Dawu da la fɛn dɔ na sɔrɔ ka f'i ma a ko i k'a dɔn nin kana ban yen min ye l'un des meilleurs ministres du Mali Aruna Modibo Touré an ko a ma ko Papu Boubacar Sidiki i k'a dɔn a kumakan di mɛn hali n'i y'a wele téléphone na a sɔrɔli ka gɛlɛ n'o tɛ kamalen ye cɛ dumanba ye Bamakɔ ka den don a kalannen don a ye baara in dɔn n'i y'a mɛn PMI Mali ka yiriwa k'a sigi sen kan a fɔ ko Papu Boubacar Sidiki k'a dɔn gɛlɛya nana sɔrɔ sabula sécuriport kuma min bɛ fɔ wari min dun n'a ye kalo 4 a minɛna ni nka a ka yɛlɛma hɔrɔnya bɔs'a la kabini a bilala Boubacar Sidiki an bɛ don minɛ ko bɛ a yɛrɛ tununa a bɛ don ka bɔ kɛ jamana kɔnɔ sabula a kalannen don diɲɛ jamana wɛrɛ mɔgɔ b'a la nka k'a fɔ de ye a bɔ Papu filɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a dɔnbaw olu kɔni famana a ma fo k'a fɔ k'a to ten o k'i bɔ yen kamalen wɛrɛ tun bɛ yen a ka dolo kun mɛnɛna nka a kɛra dolo kuja ye Musa Tembeni Boubacar Sidiki k'a dɔn tile damadɔ ale kɛra Assemblée nationale président ye nka a ma taa yɔrɔ jan sɛbɛnnikɛla ko a fana dogora a dogolen bɛ bi n bɔ tɛ sabula politiki baara bannen jamana in kɔnɔ Boubacar Sidiki o kɛra sababu ye a k'i da de maa si t'a dɔn a bɛ balo fɛn min na bi jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ i k'a dɔn Musa Tembeni sabula dɔw kun ko Musa Tembeni IBK yɛrɛ den de politique a ka politique den don ka sababu kɛ a ye ko ɲɛdɔn cogo min n'o y'i bɔ yen kamalen kelen bɛ yen a to a ye ko Madu Tarawele i k'a dɔn ale kun ye i k'a dɔn awa IBK tile a ko i k'a dɔn ŋanaba kun don dɛrɛ sabula RPM ŋanaba kun don Boubacar Sidiki i k'a dɔn douanier don a kun bɛ bureau des enquêtes la douane na Boubacar Sidiki i k'a dɔn a na kɛ wari kɔni bɔli ani wari dili parti ma k'o dɛmɛ IBK tile la a y'o caman Boubacar Sidiki k'a dɔn waati tɛmɛna ale yɛrɛ hamina sabula a dara la k'a fɔ sika kɔni da la a bɛ kɛ douane directeur général ye Boubacar Sidiki ka bɔnɛ n'a bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko o ma ɲɛnabɔ o fana k'i bɔ yen Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ minnu kɔni bɛ yen n'olu sɔmina k'a fɔ n'an m'an jogo dɔn minɛni in tɛ taa k'an da koyi olu ye boli ka fisa sigi ye Boubacar Sidiki k'a dɔn olu kɔni caman b'a la minnu ye jamana bila i k'a dɔn fajiri genge minnu kɔni dara o m'o yɛrɛ kɔfilɛ a ko fila dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise premier ministre kun don cɛman Iber Kulubali ministre kun don Boubacar Sidiki i k'a dɔn ka taa se Mamadu Igor Jarama min ye bamanankɛ bilen ye Boubacar Sidiki ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye ministre ye coup d'état kɔni kɛ u nana sɔmi k'a fɔ n'u m'u cogo dɔn Boubacar Sidiki k'a dɔn ko in laban a bɛ taa g'u la a bɛ gɛlɛya olu caman yɔrɔ bila sɛbɛnnikɛla ka hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen n'olu Ibrahim Boubacar Keïta kɔni kun tɛ ayiwa sira kelen yɛrɛ la nka baarakɛlabaw don olu caman fana ye degun sɔrɔ n'o ye cadre dɔ ye nin bɛɛ lajɛlen taara a ko an bɛ don min na ko bi Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ sabula min wulilen bɛ jamana kɔnɔ a tila bɛɛ lajɛlen de ye détournement ye n'o ye ŋanamu ye ko in yɛrɛ bɛ taa gun min na a wa sɔrɔsiw ka minɛnsan min kɛra ani jamanakuntigi tun bɛ yaala avion min kɔnɔ o sanni Boubacar Sidiki a gɛlɛya o bɛɛ madame Buhari Fili Sisoko ka hali bi n'a ka bi sabula ale de tun ye sɔrɔ ministre ye ale bɛ kaso la Bɛnba Musa Keïta ale tun ye chef d'état major général ye Boubacar Sidiki k'a dɔn direction du matériel hydrocarbures et transport de l'armée Boubacar Sidiki ninnu kelen o kelen an bɛ don min na ko bi nin caman de bɛ kaso kɔnɔ Boubacar Sidiki a ko k'i bɔ a la maaw fana bɛ yen minnu kelen bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ hali n'a sɔrɔla maa to a dɔnnenw tɛ Boubacar Sidiki hali n'u tɛ kɛnɛ kan nka Ibrahim Boubacar Keïta kɛrɛfɛmaw kun don nin caman ye gɛlɛya sɔrɔ jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ denkɛ dun min ye Karimu Keïta ye dɔw k'a ma ko Kaso ale ka gɛlɛya fanba Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye Assemblée nationale ye a kun b'o kɔnɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn sɔrɔsiw ka kuma ale de kun o kalifalen kun don a la a fa kun ye faama ye a yɛrɛ kun ye faama den ye Boubacar Sidiki a k'o fana k'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ hali avion présidentiel in zanni a tɔgɔ bɛ to ka bɔ a kɔnɔ kuma kelen kelen sɔmi kelen don hali n'a sɔrɔla o kuma ma fɔ ka caya sɔmi kelen don a la o fana k'i bɔ yen jalakiba dɔ fana b'a nɔfɛ san 2016 anw douanier a n'an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen Birama Ture Boubacar Sidiki i k'a dɔn o ka tununi a n'o ka saya a to a bɛ fɔ fana na a ko nin damada kɔni kɛra sababu ye fanga dafiri ani Karimu kɔni k'i kɔda si ma kɔrɔ si ye Musafa Ben Barka Boubacar Sidiki hali n'a sɔrɔla o tun bɛ BAOD la Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa kɛbaa yɛrɛ fana kɔ sabula ayiwa coup d'état in kɛ furadama ka n'a bila bi la a ma sɔn don kelen da kelen ka na zole da faso la sabula a b'a dɔn banburu yangalen don nin kun ye sɛbɛn ye
Amadou Tidjani dans so wakasebendo anye min bo la révélation kono ko dugule ku dakena la révélation kramo ko to ngarambe ufo ka fara fasiri kala no ye dans so ye ni yende ga do ni sababe bo sabab no ko amako sorde Bamako sorde Bamako la jara ni aka fasiri ye la ya ko mi onga chama jara fanga fanga blo nyama koro ye no docteur Choguel ko kala maiga ye ya do mi mandat de dépôt yo dalaka kabitara ta do utukalo tlemuga sa 2025 ni ya taka laje asoro la fami ve ode wati mina kuma premier ministre ya joro la na fulo mi no ulu latamana abolokoro na kumbe akobela jele kuma ka dangane akono o na fulo mi bureau du vérificateur général ulu ka muno salo ka mina sa 2021 kana se sa 2024 ma o franje konna na docteur Choguel ko kala maiga ayo franje mi nge nyama la no premature nyama ay na fulo mi no kumbla ma ka boloka ibaye ka fo seke seke lu tara bo o de ka vérificateur na ga chedo ve ajira ka fo mi majem belebele ye ko ni o yela premature la Choguel nonna na manya fana ka fo ate joro la tuguni ba ware munu ndemana abulokon nana aka wele kiriti la mo fe nyefoli ka ke akoka o de gara sabu mi pour économique et financier a wele la evolo ana je nyondo no e dafu koro do ye kata se mi pour financier bale ko mi cour suprême o fana o procureur de wele blama kata se ba koro nyininga o nyininga lu bela jile bale ko ba fana ka fo mi e do ko ngelen bonyongo ye blala garda villa ka mara o yera bulokoro ye wasa nyiningale misa wara munun be sangana ka wati obesega oke ala aka sega jabi di uma do akungele bale ko ibaye ka fomi docteur Choguel ko kala maiga ka betarata ma utkalo tile mwa sa 2025 ibaye ka fomi ye mandat de dépôt o koni o dala choroba inga nigata akose maison centrale d'arrêt de Bamako o konnana wa o baro bele jile bale ko ni bele jile na ibaye ka fo aka journal dona no ya ka avocat no ye maître Echegmaro ekonare ye ale woni aba no fe kabi ko indam na foka tase mandat de dépôt o watima aya jira fana ka fo mi ye fasrike ba ka fo no ila jara ye ko mi ya ka journal dona no avocat ye no maître Echegmaro konare atale maison centrale d'arrêt de Bamako kro ko nana o era de la nyini gasa security la mo ve nu be se ga bo MCA ko nana ni ka blagata kulukuro o kasobo o ko nana no ye maison centrale de Subai ya alaje o tabulo mi vleni ma be sigi yera nyininga yale ma o bena ke fiya boday docteur Choguel ko kala maiga ma kaso ko sigi o ko nana wa nyininga le bo ma ga ke kani e chaba ilaje mi M5 RP o nyama ya ayo oke o ka kuma la sila fana do wa ale ni atonyo ulude u fanga fara nyanga ala ma hina Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la ina fu yere bola ka fo jogo mina ka to jamana kuntigi yala ibe ka no Ibrahim Boubacar Keita asugandile ko kalata jurula ka ke jamana kuntigi ye sa wolonvla o baro bale jile bolo dale ko ka ba ibaye ka fo manda folo o kela fulana damnana o makunje mi M5 RP ye ulunu ka jamakulu yu fara la nyanga ka jamana de chama zoro ka fara uyera ka wasa ka boka tamo damne o tama de tara kunje Elhaji Ibrahim Boubacar Keita aga fanga o dafrile la a dafrile ko mi M5 RP ye uyera uye wati man chama nge nywan fe o ta kosa fe baye ka fo fara fara lu nana do je kon nana ka sabuke surda su kele ko ka dana da premier ministre koroka de docteur Choguel ko kala maiga ka suganti sa 2021 ka bla primature kuna wa a suganti le ko mi ya tama nyongoro ye ani munu fara la nywanga ni ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ni ka dafri u chama ngoni ulu yu shoni bo anove u ya jira ka fo mami suganti le fleni ka ke chama joro fo fo blu nyamai no e premier ministre ya joro ye ko tabulo mi fleni ko luguma so amagoi abe suganti wati mina ko sorda su ma ulu nyininga no te docteur Choguel ko kala maiga ka kunte sugandi ka ke premier ministre ye na manye ka fo ka sugandi la fana ko mi ye gouvernement la reche ouverture ma chama tumbe munu kumbe kulela no tumba fe ka do gouvernement ngono nana soro dai ngone se bakoro joale du ka kle ko ne fili bajila kadi ya se bakoro laje abike do nyana ko sanu binedo baba komanda ka dala ma shiti do ble abana o amake ambe sanduri ngeta sa ma shiti do ble aiwa
u ka taa baara wɛrɛ kɛ min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye a kɔni laɲiniw kɛlen kɔ a ka journal donna fɛ n'o maître Cheikh Umaru Konare ye a ka bɔ Bamakɔ kasobonba kɔnɔna na ka taa n'a ye Kulukoro kaso la i b'a ye k'a fɔ o laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatila kunungo a bɔra maison centrale d'arrêt de Bamakɔ kura o kɔnɔna na ni ka taa n'a ye Kulukoro maison a fɔ prison de Souban n'o bɛ Kulukoro o donda yɛrɛ la a taara ye min ye dagarandilenw ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye ani maa damadɔ olu na taa baro kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi o dɔ bɛ tali kɛ Arasibati la ka taa se Musa Marama mini Arasibati nanga mani duga jaabi a bɛ mini Souban kaso Kulukoro kaso fanga denmisɛn ko la la hawla ni fo ka mɔɔw ɲinɛ Arasibati bɛ yen Kulukoro kaso Arasibati ani joli Musa Marakɛ ala Musa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen ka kɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ waati min na min ye camancɛrɔ fanga ɲɛmaaw ye o y'a jira k'a fɔ ko politiki a kun ma dulon fɔlɔ koyi wa min ye politiki baara ye ko k'o de dulon waati dɔ ka lajɛ o furancɛ o n'o tɛmɛna bɛɛ lajɛlen fini bɛ ka da bɛ labila bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ n'i ka politiki ko baara ye i b'a ye k'a fɔ dɔw kɔni taara ni ka taa fara ɲɔgɔn kan dɔ ka du kɛnɛmana na o kɛra sababu ye olu ma 12 fo 12 o y'olu bɛɛ lajɛlen salo ni ka taa n'u ye ka t'u lamara Kulukoro kaso kɔnɔna na ɲinazali la hali u ma ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn fo u sigara o téléphone bɛ lamɛn o fa tɛ maa la fɔra t'a la a bɛ kɛ hali ka ɲɔgɔn wele ala ka san wɛrɛ jira an na i ka denbaya bɛ di o y'a bɛɛ dabila gɛrɛnden bilen o maa si tɛ taa ci min ye nin maa kofɔlen ninnu ye maa bɛ se k'a fɔ olu ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga u y'a kɔ nin kaso in kɔnɔna na n'o ye Kulukoro kaso ye wa o fana bɔlen koyi fasirikɛla n'o ye Laya Jara ye sɔrɔ de Bamako kɔnɔ a ko min ye ADEMA secrétaire général kɔrɔ ye a n'a ye ministeriya jɔyɔrɔ fana kɛ ADEMA to a la an ka jamana kɔnɔ o de ye Yaya Sangare ye Yaya Sangare ale fana ale fana ma munumunu salo kɛ nin kaso kɔnɔna na wa n'o bɔra yen i b'a ye fana k'a fɔ maaba caman bɛ yen minnu kɔni n'o ye olu taara u n'u fori nin yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na min kɔni kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ ni yafa kɛla u ma walima u bɔra kaso la ni dɛmɛbaaw ka wulikajɔ ye caman bɛ u y'u yɛrɛ ɲini n'i y'a lajɛ i b'a ye fana Fulukan de fɔr'u ye o ɲɔgɔn na tubabukan duman tɛ fɛn la kiiri bulon kɔnɔ Fulukan juge ɲɛkɔrɔ ni juge k'i ma ko Fulukan tubabukan min ka di diɲɛ tubabukan bɛɛ o y'o de ye Fulukan naam docteur Sogɛli Kokala Mayiga maa bɛ se k'a fɔ bi in na kɔni a bɛ Kulukoro kaso o kɔnɔna na n'o ye prison maison centrale de Souba ye wa maa bɛ se k'a fɔ ko kura k'a fɔ min ye waati ni don natɔ kɔnɔna ye hali n'a sɔrɔla waati ma boloda k'a fɔ a ka kiiri bɛna kɛ o kɔnɔna na nin kɔni nin ye kaso kɔnɔsigi o daminɛlen ye wa min y'a ka DFM directeur de cabinet kɔrɔ ye n'o ye Sangarekɛ ye cɛkɔrɔba a si bɛ san 80 la bi ale fana nɔ minɛlen don nka a ka datuguli janko ala juge o m'o yamaruya wa Sogɛli yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ n'i kɛra politiki maa ye janko ala i b'i sigi ni nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ye i bɛ fa walima i na don kaso la nin ye n ko ye sɛbɛ sɛbɛ n'a y'a salo ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don Tunkara banabaatɔ o se ka lafiya bɔ yɔrɔ tɛ kaburu dɔ kɔnɔna ye ne ko bala cogo bɛ Bagatigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Bagatigi digi da ye ntɛnɛn ye siga t'o la n'i ye maanifin digi k'a digi n'i sera kogo ma Bagatigi a bi dan ye siga t'o la sɛbɛnnikɛla a to a de ko Alhaji Sanbi Ture Sanbi ko a ko maa minnu bɛ kodɔn minnu galannen don n'u bɛ ko kalama n'u bɛ sigi ni ko caman ye maa caman de tun b'a la dɔnnikɛ b'a la min sigilen don k'a fɔ nin gɛlɛya in Sogɛli Kokala Mayiga laban o laban nin gɛlɛya in n'a sɔrɔ sabula ni maa min bɛ fanga dɔn fanga min bɛ senna bi n'o ye camancɛ fanga ye Bagatigi i k'a don ti sɔn abada u tɛna jɛn n'a ye min ye Tegelo Mali ye ani kuma bana mininen ye Bagatigi i k'a dɔn i ka to k'o yanga Sogɛli bɔ premier ministeriya la Bagatigi i k'a dɔn a ye kunnafoni i kɛ kunnafoni di kan a y'i kɛ i k'a dɔn min ye Tegelo Mali ye kuma minnu n'u bana mininen bɛ maa caman y'a jira k'a fɔ ni Sogɛli m'i cogo dɔn a laban o laban Bagatigi a na taa kaso la sɛbɛnnikɛla ka ko in daminɛna weleli la pôle économique et financier
Bakasiri ke min nana jira la a bɛna ta karisa e tun bɛ nin nafolomuguba in kunna min ye a bɔ vérificateur général tɛmɛni kɔfɛ o y'a ye k'a fɔ nafolo dɔw tununnen don kabini o kuma ninnu kɔni daminɛna maa caman zɔmina k'a dɔn k'a fɔ ko in bɛ taa laban min na a tilala ka wele tuguni Bakasiri ke i k'a dɔn an b'i minɛ fɔlɔ yanni waati cɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ye tile damadɔ k'o la Bakasiri k'a n'a baarakɛ ɲɔgɔn kɔrɔ Sanbi Ture ko a ko n'i ye nin ko ninnu da k'a lajɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa se fo chambre d'instruction cour suprême ma Bakasiri ko olu laban nana tiɲɛjala da tɛgɛ sa k'a fɔ jɔnka la karisa i k'a dɔn min kɔni ye minɛni ye o seri ma yanni i ka kiiri don cɛ Bakasiri ke a ko nin kuma damadɔ ani nin ko minnu dugura ɲɔgɔn kɔfɛ Bakasiri ke i b'a dɔn k'a fɔ a kɛra cɛ min na politiki maa don min kɔni ka kuma bana minɛ de cayara Bakasiri sɛbɛnnikɛla ko a ko jalaki in bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye nka min fana b'a kɔfɛ o de sogɛli yɛrɛ maa jumɛn ye politiki maa don maa jolen don Bakasiri ke i k'a dɔn maatigi don mɔgɔw b'a nɔfɛ o tɛ kalon ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ maa min sera ka wuli ka jɔ caman kɛ ni ka hakilina caman sɔrɔ jamana kɔnɔ jango a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ Bakasiri ke ala k'a banbannen bɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔ kan o k'i bɔ a la Bakasiri ke i k'a dɔn maa damadɔ min minɛna kɔsɛ in na ka t'u datugu Bakasiri k'a bɛɛ lajɛlen minɛcogo bɛ katimu kelen fɔ tigilomani ani kuma bana minini ani jamana yɛrɛ i k'a dɔn fiɲɛ minnu bɛ jamana na o fɔli kɔ yalima Bakasiri ke an bɛ don minɛ ko bi nin kuma minnu bɛ senna yalima o man ka bile jamana in kɔnɔ wa yalima maa si ni kuma man kan wa sabula min kɔni sogɛli ko kala Mayiga minɛni ye maa caman n'a ta ka bɔ i n'a fɔ a ye wari dun minnu kɛ hali n'a sɔrɔla o ye tiɲɛ ye mɔgɔw n'a fɔ k'o tɛ koyi a kelen bɛ ka fanga de degun sabula o kɛra ka da premier ministre wɛrɛ ka min ye Musa Mara ye Bakasiri ke k'a dɔn o fana minɛna a ko nin premier ministre fila in ninnu ka minɛ ka taa datugu kaso la Nbɛku Bakasiri ke yalima a bɛna ni bɛn ni kelenya ye wa yalima kɛrɛfɛ maa t'u la minnu fana b'u kanu o maaw na kɛ kɛcogo jumɛn in na yalima olu tɛna kɛ maa diminen ye jamana kɔnɔ hali n'u ma kuma se t'u ye dabali t'u ye i k'a dɔn u na dimi Bakasiri ke ni maa dun dimina i bɛ se ka fili ka fɛn bɛɛ kɛ i bɛ se ka fili ka kuma bɛɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko waati dɔ sera sa n'a fɔra bɛn ni kelenya jamana kɔnɔ Bakasiri ke an ka dɔw jogojugu t'u la k'o mara sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ i la Bakasiri ke i k'a dɔn jɔnni laban de bɛna tiɲɛjala f'i ye walima ka nkalon da i la i yɛrɛ ka se ka ayiwa cogoya sɔrɔ ka se k'o tiɲɛ fɔ a ko tiɲɛ don Bakasiri ke jamana o jamana bɛ yen n'a fɔra ko wari dunna walima sɔnni kɛra o tɛ ko ɲuman ye tɔgɔ duman dɛ Bakasiri ke nka jamana in yɛrɛ bɛ danga min na a sɛgɛnna Bakasiri sabula ko caman de kɛra ka ɲɔgɔn tugu ɲɔgɔn kɔ kabini min ye ayiwa Amadu Tumani Ture tile ka na bila IBK tile Bakasiri ke i k'a dɔn don o don minɛni don o don i k'a dɔn minnu yɛrɛ ye bolo bi fanga na Bakasiri ke i k'a dɔn olu caman de bara ka minɛ sɛbɛnnikɛla ko o kuma an bɛ don minɛ ko bi fo jateminɛw de ka kɛ sabula maa wɛrɛ ɲɛ b'an na Bakasiri ke minnu bɛ se k'an dege olu man di kuma wɛrɛ ye ni jamana in wa sɔrɔdasi fanga don ni ninnu m'u ka san 5 kɔni kɛ wa k'a dɔn ninnu u ti maa to yen koyi u na bɛɛ lajɛlen minɛ sɛbɛnnikɛla ko ninnu ye kuma minnu kan ka fɛngɛ nka jamana yɛrɛ kolo la ani jamana yɛrɛ taabolo la Bakasiri ke k'a dɔn jamana min b'a la k'a fɔ camancɛ fanga don min na min ye wotew ye olu kan ka kɛ hali n'a sɔrɔ o kuma fɔn tɛ ban Bakasiri ke k'a dɔn a bɛna ni sira ye jamana dun dusukun na u bɛna yɛrɛ daminɛ a bɛ kɛ hakilina kura ye hakilina kura min bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛɛ ta an k'an cogo dɔn o cogo dɔnni dun maaninfin siranbaatɔ fɛn caman bɛ bɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ u fo u ko ten tasuma min bɛ baji kunna ta o tɛ tasuma gansan ye ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Mali tribune Alexis Kalamere nin y'a ka fasiri ye Alexis ko min ye anw ka tubabumɔriw ka kɛnyɛrɛ lɔkɔlisow ye n'an k'o ma ko enseignement catholique privé min ye ɲinɛ walanta ye lɔkɔliso 12 olu kɔni u n'a daw bɛɛ lajɛlen suwa ni ka tile ni ka o fili bon ka sabu kɛ min ye wulikajɔ min kɔni ani bɛn kumaɲɔgɔnya min n'o tɛmɛna o ni camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'a jirala k'a fɔ anw ka wagante kɔnɔna nafolo min bɛ yen sa a bɛ ɲini ka waati jan bɔ a bɛ ɲini ka san caman san yirika caman bɔ min kɔni ni nafolo bɛ bɔ gouvernement yɔrɔ ka di nin tubabumɔriw ka lɔkɔlisow ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye o dɛmɛ min n'o bɛ senna n'a bɛ ɲini ka san 40 kɔ san 50 bɔ bawo kabi san 1972 baara in daminɛna min ye jamana ɲɛmaya bulon ye san o san olu bɛ na musaka dɔ fara ɲɔgɔn kan ni ka u di tubabumɔriw ka lɔkɔliso ninnu
ɲɛmaya so ma min bɛ se ka kɛ sabu ye 100 sara la min ye anw ka jamana ye n'o ye gouvernement maaw ye olu b'u jaso ka jɔ ni 80 ye n'o ye musaka 100 sara la 80 olu bɛ o bɔ wa min ye 100 sara la musaka 20 ɲɔango a n'a kunkanfɛ min ye nin lakɔli ɲɛma ninnu ye olu n'u jɔ ni o ye o taabolo min n'o baaraw bolodala san 40 ani kɔ bi fo ka se san 50 ma i b'a ye k'a fɔ min ye gouvernement ju Mali ye u y'a jira ni Tuwamuru ka nin lakɔliso ɲɛmaw na maa minnu b'a ɲɛmaya bulon kunna bi k'a fɔ kabi sango i b'a ye k'a fɔ année 2024 2025 o kɔni min ye baara ye n'o ye nafolo in dili ye a kun kan ka jɔ nka min ye kuma ɲɔgɔnyew ye o tɛmɛna o ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ waasa ko in a ka se ka mɔnɔbɔ san kelen ka fara a kan o de kɛra sabu ye a tɛntɛnna ka na se année scolaire 2025 2026 ma n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni o sabatilen don min bɛna kɛ sabu ye sa nin majɛ ninnu n'o ye nafoloko musaka o gɛlɛya ye ka ɲɛsin nin lakɔliso kɛnyɛrɛyew ma Tuwamuru to a la i b'a ye k'a fɔ a ko k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye bawo min ye lakɔlimɛ karamɔgɔ 1600 bɔɲɔgɔnko ye olu de bɛna baarantanya o bɛna sigi so k'u tɛgɛ fila da u sen kan wa n'o fana bɔla yen lakɔliso minnu bɛ yen n'o ye lakɔliso 12 ye n'olu kan ka datugu n'i y'o lajɛ jardin d'enfant professeur Kamara ka taa se jardin d'enfant Kanuya ma jardin d'enfant de Kolokani fo ka taa se école Jean-Paul II ma ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka datugu école Saint-Jean Bosco de Falajɛ o fana kan ka datugu école Saint-François Xavier de Welesebugu o fana kan ka datugu école Monseigneur Luc Auguste Sangare de Banantumu o bɛ datugu lycée professeur Kamara ka taa se lycée Notre-Dame du Niger ma lycée du séminaire Pi 12 fo ka taa se cours Jeanne d'Arc ma ani centre technique et professionnel de Kolokani lakɔliso 12 Tuwamuru to a la nin bɛɛ lajɛlen kan ka datugu centre technique de Kolokani awɔ o tɛ tumani tese ninnu ka dugu ye tumani Kulubali a ja o denw na yɛlɛma yan sa o min ye wulikajɔ ye min ye ni Tuwamuru ka nin lakɔliso ɲɛmaya bulon ye n'o b'u wele ko conseil de gestion olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'an bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ ɲinɛ walan t'a la sa baaraw kan ka boloda cogo min na o baaraw na boloda ten nka min ye o ka lakɔli karamɔgɔ 1600 ye a bɛ ɲini ka waati jan bɔ u y'u wele koyi k'a f'u ɲɛnɛ jɔn ko ala k'o de bɛ nin cogo in na u y'u da don a la ni k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ anw de tun kɛn bɛ k'aw ta nka min ye faso Maliba ye gouvernement tun bɛ wari dɔ de di waasa anw ka se ka aw sara nka anw bɛ yɔrɔ min na bi nafolo o tɛ anw bolo o bɛ kɛ sabu ye caman bɛ yen yafakɛla bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ hali n'a sɔrɔla o bɛna damadɔ ta nin 1600 n'o ye lakɔli karamɔgɔw ye lakɔliden minnu fana bɛ yen e ko olu caman tɛna t'u yɛrɛ sɔrɔ école publique kɔnɔna na wa min ye maa dagarantilenw kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin lakɔli ninnu n'i y'a ye maaw tun bɛ taa n'u denw ye nin Tuwamuru ka lakɔliw la n'o ye école privée catholique ye o ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi kalan min bɛ kɛ yen jɔn ko ala k'u lagosiliya ka taa se kalan yɛrɛ matarafaliko ɲuman ma o de kun boloda bɛ nin lakɔliso ninnu kɔnɔna na o kɛra sabu ye maa caman k'i bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ ka taa ni den musoman wala cɛman ye a ka se k'a ka diɲɛlatigɛ sosigi k'a kalan boloda nin lakɔliso ninnu kɔnɔna na ko n'a fɔra ko tɔrɔmɔɲɔ min bɛ bɔ gouvernement yɔrɔ o tigɛ la ko yalima k'a kan ka kɛ cogo di ni bolo fununa a bɛ da a tigi de kɔrɔ wa min ye Tuwamuru ka nin ɲɛmaya bulon ye n'o ye conseil de gestion ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ olu bolo koyi lakɔli karamɔgɔ ninnu bɛ bila ka bɔ baara la fɔlɔ u kan ka se u b'a lajɛ u ka wagande yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ se ka maa hakɛ min ta u la u n'o ta nka lakɔli karamɔgɔ dɔw fana y'a jira k'a fɔ nin kɔni nin se ka lafiya bɔ jagoyalama min daminɛlen filɛ n'o de ye ka baara tiɲɛ ɔ ma bɛɛ lajɛlen bɛ Mali baara ko kalama ko yalima k'olu bɛna taa baara sɔrɔ teliya la lakɔliso jumɛn na dɛ walima Mali fan jumɛn fɛ ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin wo sɛbɛ sɛbɛnna y'a salo ka bɔ Mali tribune kɔnɔ Alexis Calamari a ka fasiri don ni sanfiɲɛ wulila ni Bama bolila k'i suru baji kɔnɔ sirandɛ a taara a kaso de Bakasiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soif a bolo ko 300 siɲɛ 50 ani siɲɛ 8 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Isaka Tambura ko a ko kiiri min n'a wulilen bɛ jamana kɔnɔ Bakasiriki i k'a dɔn procureur général près cour suprême a kumana Bakasiriki a ko ɲɛɲɛ a ni mugu ka bɔ ɲɔgɔn na Bakasiriki a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw
denw ka faamuyali kɛ a ye faamuyali ani ɲɛfɔli kɛ a ko jamana bi danga min na i k'a dɔn f'a ɲɛ de ka dɔn mɔɔw b'a miiri k'a fɔ bingani kɛra dɔ kan walima i k'a dɔn karisa de ko man di fanga ye o de don a k'o tɛ a ko sariya ye fɛn minnu fɔ ale bɛ kuma n'o de ye ale tɛ politikimaa ye jamana sariya bolo kalifalen don olu ma min ni min kan ka kɛ ni sɔn min kɛra k'a fɔ maaden bɛ jamana kɔnɔ wagati k'i kɛra faama ye o i kɛra fanda ye o i k'a dɔn miliyari caman de tununnen don i nɔ na wagati k'i k'a dɔn fɔcogo caman b'a la tubabukan na a ko o maaw i k'a dɔn ni i ma a ma y'i bolo yɛrɛ de fiye fo sɔn min kɛra don k'a kɛra u k'o de ma présumé faux atteinte au bien public wagati k'i min bɛ miliyari caman de ko fɔ n'o y'i bɔ yen blanchiment de capitaux wagati k'i ni maa minnu jɛra k'a baara kɛ a ko sariya kan k'i nɔbɔ i kan ka minɛ ka se k'a sɛgɛsɛgɛ ka taa ɲɛ bɛɛ lajɛlen dɔn a k'olu ka baara ye nin ye a ko an bɛ don min na ko bi basiriki i k'a dɔn Mali kɔnɔ min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a ko maa minnu bɛ n'u bolo donna foroba baara la ɲɛmaaso la jango primature o tɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ san 2021 ka na 2024 a ko sariya de y'a sɛbɛntiya wagati k'i k'a dɔn nafolo kasabi dɔw bɛ yen ani sugubulu dɔw dira wagati i k'a dɔn a wa primature fɛ wagati k'a tara ka di jamana nafolotigi dɔw ma n'o ye homme d'affaires ye wagati minnu kɔni ni wari kasabi caman de tununnen don bɛnkan de tɛmɛna cakɛda minnu k'a ma AGT ye miliyari caman suma bɛɛ min kɔni ɲɛ dɔnnen dɛ min ma ye minɛni kun de ye o ɲɛ ka se ka dɔn a ɲɛ ka se ka ye a ko n'a daminɛna wagati k'i k'a dɔn a tɛ fɔ abada ko karisa minɛ n'a ye sɔnni kɛ a bi fɔ de sɛgɛsɛgɛli bara ka kɛ o de tɛ présomption d'innocence tubabukan de ye nin o de bɛ sen na wagati k'i k'a dɔn a ko minɛni n'i ye jamana sarakisɛw ta k'a lajɛ wagati k'i k'a dɔn wajibi don n'i ye article 969 code de procédure pénale wagati k'i k'a dɔn n'a sɔrɔla gouvernement maa do jamana fangana maa do wagati k'i o ka kiiri kɛcogo o ni kiiri dɔw tɛ kelen ye wagati k'i sabula o bi minɛ ka taa kiiri bulon min kɔnɔ o ye kiiri bulonba ye wagati k'i k'a dɔn a sɛbɛnfuraw bi bɔ ɲɔgɔn na n'a sɔrɔla ani maa wɛrɛ de to a bɛ ko in na i n'a fɔ ayiwa civil wɛrɛ walima ka taa se jagokɛlaw ma wagati k'i dossier bi bɔ ɲɔgɔn na i k'a dɔn ni dossier bɔra ɲɔgɔn na ale ka kiiri ale bi da danga min ka o de ye n ɲininka a wa kiiri soba ye n'o ye cour suprême min ye dossier tɔ ye a ma fɔ ko ɲinankɛra o kɔ koyi min kɔni sɔmin kelen don min ni minnu na n'o ye jagokɛlaw ye minnu don a bɛ ko in na ni wari dira olu de ma a sugubulo dira olu ma wagati ke olu fana ka sɛbɛnfura o dilanlen don o bi bila ka taa kiiri bulonba wɛrɛ la min kɔni ni nin tɛ kelen ye wagati ke a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o de bɛ kɛ sababu ye min b'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bi dɔn k'a fɔ de bin kɛra walima sariya kɔni ye a wa berekuru de da maakun gansan a ko tiɲɛ tɛ a ko n'i ye kɛwalew ta n'i ye wulikajɔw ta ka mɔgɔw yɛrɛ ta u ka baaraw ma wasiri k'i su mandat de dépôt o kɔrɔ tɛ k'a fɔ karisa minɛna a ye sonyani kɛ o kɔrɔ de ye sɛgɛsɛgɛli min bɛ senna sɔmin kelen don a la k'a fɔ nin de tununnen don a bolo walima nin de kelen don wasiri k'i k'a don sɛgɛsɛgɛliw de bɛ kɛ n'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ dɔnna sa wasiri k'i k'a dɔn sariya bɛ sɔrɔ k'a woloma kiiriw ani sɛgɛsɛgɛliw k'o bɔ ɲɔgɔn na n'a sɔrɔla tiɲɛ tɛ wagati k'i falaki i bi bila ni tiɲɛ yɛrɛ don i ni kaso min ka kan sariyatigiw de bɛ se k'o fɔ a ko kuma wagati k'i k'a dɔn fo diɲɛmaa ka se k'a dɔn k'a fɔ bingani wale an ka jamana kɔnɔ sariyatigiw fɛ o banna sabula sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɔni ye min dira miliyari kasabi caman de tununnen don i k'a dɔn faamaw la ani i k'a dɔn jagokɛlaw dɔ la wagati k'o kuma fo de ka sɛgɛsɛgɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soft kɔnɔ a ka bi bɔli la sorti karamɔgɔ dɔ tuma ne y'o bila min ye le info matin bɛ o ta sɔgɔmada la kunnafoni Siguba nin y'a ka fasiri ye Sigu ye mun fɔ fulakɛ ko min ye CNCPA ye n'o ye kɛnyɛrɛye jɛkulu belebele ye a ka wulikajɔ ji ani sanuya ni bɛsɛya o bɛ se ka matarafa maliden kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ cogo min na ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma o hukumu de kɔnɔ a bɛ ɲini ka san yirikabɔ bi a kɛn bɛ k'i cɛsiri waasa min ye hakilina dɔw ye an k'a ma ko politique nationale de
l'eau ani politique nationale de l'assainissement ani code de l'eau nunu bela jele ni yu fara fengele menengele ngonnana abela jele be adamado nga yirwali anuka wuligajo here ni basiki konnana abo de ko fo ngani ya laje ibaye ka fo sense pa ale ko ni nyama ya blo ulu ngeme ka wele bla donc baro tlamo ma mi araba temele no bena utugalo tlemo kama san 2025 wera jabala bala amdala ase 2000 kono ni ya laje ibaye ka fo wuligajo ne kulega bombe ka nyeshi fami ma ode mbola ka fami viye sisa no ye politique nationale de l'eau ani politique nationale de l'assainissement nous bela jele be se ga jaso anga jamana nyamo fa choko mina sharia bolo o bela jele labele do eleni atoye akata sente ka tabulu de sanwela la de to nyakoro uluku tega korota ku ha haklina ndi wa jesele ga nani tomba no ye Nations Unies uluka haklina woro na mimbe na ngo amako odede sisi o koni keme ka katmu minji o be ferente sa fukata san 2030 o konnana mi ngoni yanu bese no san 2030 bela jele ka bese yani sanuya ani di sanuma o ka se ka soro ka di bela jele ma ni haklina invana ka se ka tabala ka se ka kokoro madu mi association malienne pour la protection du Sahel anga mako ama prosi olu ni CNC pa washi olu de keme ku tege di nyama na fulo mugu boba o ye kere joglu do nanga mako ONG japonia olu faraga wuliga jo akunte dore malde kilna bela jele ka se ka ji sanuma zoro ga ni ye kere ngono na laje mami ye mo bismillah no ye dunanche edawye ale ko ne ajira ga korofo kono ka fo mi ye haglina nunu ye u ye kuma yo ya teme oni sente nyama blu oni nyanje o fana bole mi ye dongi barot la mo ye wele blala uluma wa mi aunga gouvernement e nyamai no ye premier ministre général de division ablay e maygaye o kono onulu fona kun kanga nyon kuma nyon ya o kuma nyon yal de ko fede iba e fana ka fo mi ye wuliga joye ani haglina mun kanga sabati mi ye sen c'est pas a directeur exécutif wi na ngo amako burema tabalaba ale kele ka korofota aya jira sa ka fo mi ye politique nationale de l'eau kata se politique nationale de l'assainissement ma ko kata se code de l'eau ma nimbela jele jamana nyamo de kanga tabala ko eleni aunga jamana sharia sumba no constitution o kura ni mi no tala ko sada ina ka be jouer kalo do ma san 2023 ki baye ka fo adama do nga sanu ya soro di ko sira ani sigida sanu yali fero ka se ka bulu latike nimbela jele fese be constitution ko nana o ko mi ngoni be sharia bolo ko fo no ye politique flay kata se code de l'eau ma muna ko mi aunga sente mawe utu telia o ko invede wasa mi dama kashi mi no bala ka bokere jeglu yoro ka nyeshi uma kerengere nya sen se bana de ba jeglu to no sen se pa woji olu ka hagil no ga se ka tabala wasa jamana de gil na bele jile ka se ka lafiya soro ibara nunu dona ka bi san 2015 wa be sena ka fe nunu zigila senga san 2017 wa mi ye dodol mali no de ka kokoromadu ka nyini nyama ya blo fe no gouvernement kerengere nya mi anga sente ko na wasa don ye ko bele jile ku jo ujoro la jamana donga lafiya ji sormani sanu yani bese ya kasika sabatili chomina o bela jile kasika nywanzoro ni wese ba memna ya salo ka bo info en matin ko si kuba aka fazire du baba tirigi mbolo bugo kado mbi boni sebe mi nuka ma l'indicateur du renouveau abolu ko chien banani chien kema saba ani chien shegi baba tirigi ni mani klogere bora dona ni dunu blala ni ma ale kore ale ti jo sikata baba tirigi sedu jara ni ya kasebe ni sedu gom akika don mi nye Yusufu Toloba Yusufu Toloba ko ma fo wakati ki ika do bele jile ya do kele masadu sabula jere jakulu min be dogono ka jamana na nuka madana ambasagu wakati ki ka do o kele masadu abora kapma aye wele dake ninga nyeshi jamana nyema sebene kala ko minute duru wakati ki ika do niye jawlaje asigile be farakuru bele baka o ya sigiro koro giru suma doyi wakati ki ka do dozo finu bana mini do ala anaka masiru wakati ki ka do daba do babulu ayi kumata akwa leka ni nguma mbi nyeshi jamana kunduge de ma mi nye asimi goitai bawatirigi ako sabula ambi doni mine ko bi ko mi mbesina mi nye jamana korobela ani chamanje akika do ko gelem bado olu minu n'olu koni nye wuli ka jo boloda u ba fe ka jamana deme ka jamana lakanda u ka kabila anu bodugo u ba fe ko lu kanda bawatirigi nga tinye abada fa leka wele dade ke ka nyeshi jamana nyama mi nye general asimi goitai
a ko an bɛ don min na ko bi waati dɔ sera sa jamanakuntigi ka wuli ka jɔ boloda min bɛ se k'a to min ye kuma ye ani jamanadenw ka fɔ ka bɛn Boubacar k'a dɔn sabula min ye dingɛba de bara ka se jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bɛn ni kelenya ye a ko hakilina ale m'o fɔ kɛlɛ sira kama dɛ Boubacar n'a fɔra k'u ka kɛlɛ kɛ sini fo ka taa bila sinikɛnɛ na ale bɛ maa de fa jango janfandi ni kafiri ale b'u fa ale tɛ sira kɛlɛ ɲɛ olu ma sira kɛlɛ dɔ kelen da kelen nka kɛlɛ fɔli k'a ban bɛn ni kelenya fɔli jamana kɔnɔ o waati sera a ko sabula kɛlɛ min bɛ sen na ale ye min kɔlɔsi janfa caman de b'a kɔnɔ kɛlɛ siraw la Boubacar ka sababu kɛ mun ye fo ɲɔgɔnko bɛ yen o de la ale bɛ wele da kɛ Boubacar i k'a dɔn armée i k'a dɔn u ka kow woloma k'u bɔ ɲɔgɔn na ka hakiliw kɛ kelen ye Boubacar maa minnu ni maa minnu bɛ fankelen fɛ i k'a dɔn u ka kuma ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn faamu ka taa siraw kɛ kelen ye o bɛ kɛ sababu ye min b'a to fo ɲɔgɔnko caman bɛ yen i k'a dɔn kisi bɛ k'o ma o de la min ye dana ambasagu a ɲɛma Yusufu Toloba la hawla wala quwwata a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ dɔmɔ wɛlɛkɛ min den nɔ na Chamar Foutiou ni kɛlɛ bɛ bɔ don min Futa n'a bara ka diinɛ kɛlɛ Boubacar a sera fila jamana na i k'a dɔn kɛlɛ barika bonyana a ye cili kɛ ka taa se kadɔw ma ko ale kalifara kadɔw ma o tɛ bi ko ye kadɔw kana dɛmɛ kɛlɛ la Boubacar o don min kun bɛ kadɔ kunna kulu sanfɛ kulu dugumana na kulu wo kɔnɔ o de ye Dɔmɔ Wolokɛ min Toloba in bɛ Dɔmɔ Wolokɛ min de nɔ na bi a fɔ ko naam a y'a fɔ ko naam n bɛ taa k'i tɔ de f'i ye sa mɔrɔ i fasa an bɛɛ Boubacar min ye Toloba ye a ko min ye Bajangara ni Douanzan ye Boubacar k'a dɔn olu kelen bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ fa bɛɛ lajɛlen minɛni nka fɔɲɔgɔnkɔni dɔw bɛ yen a y'o kɔlɔsi Boubacar k'a dɔn min ye Dozo ani l'armée Asimu kan ka kuma u fɛ u ka ɲɔgɔn faamu ka taa sira kelen da n'o kɛra olu bɛ kɛlɛ min na faso kɛlɛ don jamana kɛlɛ don olu bɛ armée de dɛmɛ a ka baara la a ko n'i y'a ye waati kɛra Moti kana bila Bajangara min ye Bamanju u kun ku kɔrɔtara kosɛbɛ nka n'i y'u sumalen Boubacar foyi tɛ min ye armée ni ayiwa i k'a dɔn olu ka jɛkulu u ye sira kelen de bɔ o sira kelen min n'o bɔra dɛ a ko o de la ale bɛ welewele da kɛ waati dɔ fana sera min ye ayiwa laadatigiw ye ka taa se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma Mali kɔnɔ Boubacar u kuma o kuma ni jama bɛ yen u ka bɛn ni kelenya kɔfɔ Mali den bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye o de ɲɔgɔn de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ éducateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la l'éducateur du renouveau ne y'o bila karamɔgɔ Dɔbɔ Tunkara n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la révélation sɛbɛnkura ye nin y'a bɔliko 695 n'i y'a ta ka a lajɛ min ye la rédaction ye ka jɛ k'a sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye min ye anw ka dabaji karamɔgɔw ye u ka jɛkulu belebele n'an k'a ma ko association des éditeurs de presse privée bakurunba la an k'a ma ko ASEPU ASEPU a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ASEPU élection kɛra tuma jumɛn Sibirijan tɛmɛlen kɛ mais moi je ne suis pas au courant i tɛ sɔn k'o fɔ yan e m'a fɔ ko Dansoko de bɛ occuper journal ka kow la wa e bɛ bɔ o kalama cogo mais je suis le promoteur a bɛ kɔnɔ ko wari de ye saradala ya wari ma sɔrɔ yen Dansoko cani n'a kɛ bɛ ka min kɛ n kɔfɛ ye non j'ai eu l'information wari ma sarada ye wari ko t'a la wari ko t'a la sɛbɛnnikɛla ninnu bari fɔɲɔgɔnko tun bɛ yen ka tɔn in ka tila ka kɛ bolofara fila ye o de dabila la ça c'est une bonne chose k'a kɛ tɔn boloba kelen ye fangaw ka giriya waasa min ye dabaji karamɔgɔ ye an ka laɲini minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a kun y'o de ye n'o tɛ i yɛrɛ i dogolen don l'empire o y'i yɛrɛ ka journal ye an bɛ ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ sisan wa ne ye fɛn in fɔ k'a ban ne ye révélation fɔ on se connaît n'i ye n ta fɔ n b'i ta fɔ la révélation je suis le promoteur le journal Empire c'est Boubacar Sidiki on se connaît o min ye association des éditeurs de presse privée n'an k'a ma ko ASEPU ɲɛmaaya so kura o kɔni o sigila sen kan o ɲɛna Sibirijan tɛmɛlen min ye anw yɛrɛ jabalaba o kɔnɔna ye n'o ye maison de la presse du Mali ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko ninnu kabi waati min na hakilina ninnu bɛɛ ta ni laseliw bɔla ka sarada ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen tɔnden bɛɛ lajɛlen ma min ye maa damadɔ ye olu kɔni kun y'a jira sa ko min ye
Boubacar Yalgoué y'a dɔn ale ye journal Le Pays o directeur de publication de don Le Pays awɔ o directeur de publication de don d'accord ka taa se min ye Maïmouna Diallo directrice du journal Mali Flash fo ka taa se Ousmane Balo ma directeur du journal Les Irés ale ninnu maa saba de kun kan ka k'u kan bɔ Yalgoué Maïmouna Diallo ani Ousmane Balo nka maa fila laban ye n'o ye Ousmane Balo ni Maïmouna Diallo ye olu y'a jira sa k'a fɔ jɔn ko ala an bɛ waati min na sisan bɛn ni kelenya o de fiɲɛ b'a la ka ci ɲɔgɔn sama sama a tɛ o kun bɔ olu bɛɛ lajɛlen y'u ka candidature salo k'o da kɛrɛfɛ min ye élection ye o ka se ka kɛ min ye Boubacar Yalgoué ye journal Le Pays ɲɛmaaba ale sugandila ni k'a kɛ association des éditeurs de presse privée an k'a ma ko ASEP o président belebele ye a sigin bɛ bureau min kunna bureau in kɔni maa 25 don wa n'i y'a lajɛ a kɔni y'a jira sa k'a fɔ n'i ye bureau in lajɛ ale ye denmisɛnnin ye bureau in maa bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ o b'a jira sa k'a fɔ danaya de dal'a kan o danaya ye k'a tɛna maninfin jigi bɔ ko ye bawo gɛlɛya min n'o tun bɛ ASEP kɔnɔna na nin y'o gɛlɛya tile u y'o bele badabada wa min ye anw ka nin sɛbɛnfura nin tɔn belebeleba in ye n'o ye Dabaji karamɔgɔw ka nin tɔn in ye a tɔn laɲini minnu bɛ a bolo ka ɲɛsin gouvernement ma ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye jɛkulu wɛrɛw ma k'a nin ɲɛsin o taabolo ninnu de ma k'o siraw lataama waasa min ye bɛn ni kelenya ye ani sɛbɛnfura ninnu ɲɛmaaw olu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na a ka baara bɛna ɲɛsin o taabolo bɛɛ lajɛlen ma wa ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu k'a ye fana wa maa minnu bɛ yen n'olu fana sɔnna k'u sen bɔ nin ɲɔgɔn da n'o ye kalata in ye k'a to ale kelen ma n'o dɔ ye Ousmane Balo ye ka taa se Maïmouna Diallo ma ninnu bɛɛ lajɛlen k'a b'u fo dantɛ foli min na nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen haminaw ye kelen ye an bɛɛ lajɛlen kungilenna ye kelen ye wa gɛlɛya minnu b'an da la an bɛɛ lajɛlen kungo don wa nin bureau kura min sigilen filɛ nin ye k'a na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i y'a dɔn mandat min bɛ ta ka di président ma ASEP kɔnɔ o ye san 3 ye san 3 in kɔnɔna na jɔn ko ala na fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye nin Dabaji karamɔgɔw ye u ka gɛlɛya ni ka se ka a bɛɛ lajɛlen ni ka a basi non o kaɲi nin kun ye sɛbɛnna salo ka bɔ la révélation kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la priorité Seri Jara nin y'a ka fasiri ye Jarakɛ ye mun fɔ Jarakɛ ko min ye anw ka kiiribulon a minisiriso ye a ɲɛmaaba n'o ye Mamudu Kaso Gueye a ye kunnafoni da an ka minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ araba min bɛna arabadon ma uti kalo tile 20 san 2025 a y'a da minisiri bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ka taa se minisiri ɲɛmaa ma ani cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye k'a fɔ min ye kunbɛn belebele dɔ ye o labɛnw baaraw bɛɛ lajɛlen baalen don a tɔ y'a waati ka se ɛlɛn ni a ka sigi sen kan ni ka a waleya n'i y'a lajɛ min ye octobre kalo tile 30 ka se a 31 ma nata san 2025 Bamakɔ ya faaba kɔnɔ min ye maaw caman de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn yan min ye an ka kiiriko kunkanko kibaruya ye k'a bɛɛ lajɛlen ni ka a fɛsɛfɛsɛ k'u da don a la ka a walawala ɲɔgɔn ye ka kɔn o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye phase régionale ye o baaraw fana o na kɛ septembre kalo tile 25 ka se a tile 30 ma san 2025 wa n'i y'a lajɛ fana min ye o wulikajɔ fana ye ka taa se Kayi ni Mopti ma ninnu bɛɛ lajɛlen senna don baara in na waasa bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ka ta ba la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye anw ka kiiri bunna a kun ye maaninfinw bɛ se ka da kiiritigɛlaw la cogo min na ani hakilina kuraw ni kura minnu kan ka fiyɛ kiiri yɛrɛ taabolo n'a bolodacogo ɲuman na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ wa i b'a ye k'a fɔ min ye Bamakɔ n'o ye faaba kɔnɔna ye octobre kalo i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na tile 30 ka se a tile 31 ma san 2025 n'o ye nin forum national belebele in ye n'o ye forum sur la justice ye o kunbɛn in a bɛna sigi kiiriko kan maaninfinw bɛɛ lajɛlen da ka don a la maa minnu hakili feerelen bɛ kiiri bunnakunko kan u bɛɛ lajɛlen bɛ wele waasa u ka sɛbɛkɔrɔ kuma min ye kiiri fiɲɛw ye fiɲɛ minnu mana ye a la u k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o fiɲɛw fana n'o filiw bɛ se ka latilen cogo min na ani hakilina kura minnu bɛ se ka ta min ye kiiri ye n'a tigɛla bɛɛ jaabi mana bɔ i yɛrɛ ka sɔn ko jɔn ko a la jaabi min bɔlen filɛ kiiri tigilamɔgɔw yɔrɔ ne sɔnna na a ye n jɛn bɛ ni a ye wa minnu bɛ a ko la n'o ko kan ka kɛ lataamafɛn ye o bɛɛ lajɛlen ka taama k'u taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ka o lasɔrɔ nin ko sɛbɛn bɛna y'a salo ka bɔ la priorité kɔnɔ Seri Jara a ka fasiri don Boubacar waati dafara an dɛnɛ wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ nka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Ahmed Jakite a kelen kun bɛ ko fila la cɛ kelen bolo caman a bɛ jaw ta fiɲɛ turukala fana b'a bolo ɔ kunnafoni lasile o ye Boubacar Sidiki Daba Tunkara a kan bɛɛ wa salam